Bonjour à toutes et à tous. Salam alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Gloire à Allah, béni soit le nom du très miséricordieux, le Dieu miséricordieux, le Dieu de nos pères, le Dieu de nos ancêtres, Allah subhanahu wa ta'ala. Béni soit le nom du saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Béni soit le Mali, béni soit l'Afrique, béni soit chacun de vous, béni soit chacun de nous. Alors, nous allons, donnez-moi une seconde. Oui, allô? Bon, je suis en plein direct là, tu peux rappeler après. Alors, partagez, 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 partagez. Alors, nous sommes, comment le dire? Depuis ce matin, enfin, pas ce matin. Oui, allô? Wa alaikum salam. Qu'est-ce que tu oui? Mais là, il faut que la bargada. Est-ce que tu sais comment le coffre, mais direct là quoi? Ouais, mes émissions là quoi, mes émissions là, ils vont le coffre. Hein? Non, mais bon, ils vont le, oui, promettez, amala tano eredro. Ils vont le coffre. Alors donc, c'est ça aussi, il y a, bon, beaucoup, quand on ne voit pas Keïta, on s'inquiète, on appelle, on veut savoir s'il va bien. Je me porte à merveille, vous pouvez le voir. Je suis heureux, non pas parce que le Burkina vient de subir encore, à moins que je ne me trompe. On va essayer de décortiquer ensemble. Voilà. Alors ça, c'est on va écouter. Permettez-moi une seconde. Je vais mettre le micro très haut. Lors de votre journal de l'Afrique, soyez les bienvenus si vous nous rejoignez sur France 24. Coup d'État au Burkina Faso. Le lieutenant-colonel Damiba a été évincé. Il est remplacé ce soir par le capitaine Ibrahim Traoré. Les frontières sont désormais fermées. Les connexions sont particulièrement difficiles avec le Burkina Faso. On tentera de joindre Ange Nomino. Il est sur place pour France 24. Waouh! C'est compliqué quand même, non? Vous l'aurez compris, nous allons consacrer une large partie de cette édition à ce coup d'État confirmé au Burkina Faso. Le lieutenant-colonel Damiba est évincé du pouvoir après des heures d'incertitude. L'annonce a été faite à la télévision publique. Vous voyez... Donne-moi une seconde. Voilà, on va écouter ici. Voilà, je vais éteindre ici. On va écouter, hein. Amna la main. Amna la main. Nous avons le nom de l'enfant qui a ramassé dans non, c'est pas ça. Amina yorom na oteni. Oh là là. C'est pas ça. Souvent quand tu es frappé fort, on veut t'amener derrière. C'est pas toi qui voilà, c'est pas toi que je veux. On va, Amalamere, ne vous en faites pas. Mayoro Niniko de Dauma Abolame. La team Jason News, les nouvelles nous viennent très décidé de ramasser L'idéal commun du départ a été trahi par notre leader en la personne du lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba, en qui nous avions placé toute notre confiance. En effet, la dégradation de la situation sécuritaire qui a justifié notre action. Ce n'est pas une affaire de région, ce n'est pas une affaire de couleur de peau même. Tout ça là, c'est pas ça que je veux. De dignité. Vous devez écouter. Voilà. Depuis hier le 29 septembre 2022, plusieurs coups de tir à l'arme lourde ont été entendus dans la capitale du Burkina Faso, Ouagadougou. Attendez, à Soroli les cas, voilà, je crois que c'est là. Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue sur notre chaîne YouTube. L'information en Afrique et dans le monde en continu.
Ici, nous n'avons qu'un seul objectif, c'est de vous informer autant que possible sur l'actualité, la politique, l'économie et bien d'autres. Alors si vous êtes nouveau, abonnez-vous et activez aussi la cloche de notification pour ne rien manquer des informations à venir. Voilà, Maro Bendela, Anganame. Et Lors de votre journal de l'Afrique, soyez les bienvenus si vous nous rejoignez sur France 24. Coup d'État au Burkina Faso. Le lieutenant-colonel Damiba a été évincé. Il est remplacé ce soir par le capitaine Ibrahim Traoré. Les frontières sont désormais fermées. Les connexions sont particulièrement difficiles avec le Burkina Faso. On tentera de joindre Ange Noménio. Il est sur place pour France 24. Vous l'aurez compris, nous allons consacrer une large partie de cette édition à ce coup d'État confirmé au Burkina Faso. Le lieutenant-colonel Damiba est évincé du pouvoir après des heures d'incertitude. L'annonce a été faite à la télévision publique. Vous voyez ces images justement qui nous parviennent de la capitale. Le lieutenant-colonel Damiba n'est plus président de la transition. C'est le capitaine Ibrahim Traoré qui doit désormais le remplacer. Je vous propose d'écouter un extrait de cette annonce. Le lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba est démis de ses fonctions de président du MPSR. 2. Le capitaine Traoré Ibrahim est nommé président du MPSR pour compter de ce jour. Khalidou, si toujours avec nous en plateau. Bonsoir bon. Khalidou, journaliste à la rédaction de France 24. Vous avez été notre Burkina Faso pendant plusieurs années. À la Khalidou. Bon, entre-temps, je voudrais vous présenter, ça c'est un des joyeux, un des bijoux que j'ai reçu. La technologie de dernière génération, je l'ai reçu par un compatriote qui aime le Mali, voilà. C'est venu directement de la Chine, c'est avec ça que nous sommes en train de faire notre direct. Voilà. Quand on aime le Mali, on soutient ceux qui font pour le Mali. Merci à toi, cher compatriote. Il a voulu que son nom soit anonyme, on ne dira pas son nom. Alors, quand vous voyez ce téléphone, c'est un véritable bijou. C'est un véritable bijou. Joli entre tes mains, manipulable facilement, voilà. C'est pas tout, hein. Il y a l'ordinateur Huawei qui est là, qui est vraiment un ordinateur de dernière génération aussi, impeccable, voilà. Lui, vous pouvez le plier et puis c'est fini. On va parler. Amnakma. On va parler. Donnez-moi une seconde. On doit parler. Et on va parler, Inch'Allah, si Dieu le veut. On va parler. Ah, alhamdulillah. Vous savez, combien de personnes m'appelaient du Burkina Faso? Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mikassa Soukassa, installez-vous. Alors, rapidement, à partir de maintenant, vous n'allez pas voir nos partenaires. Je suis en train de travailler avec les partenaires pour créer vraiment des contenus publicitaires professionnels. Comme ça, on va faire nos directs sans passer par, bien entendu, il y a des partenaires qui vont faire la différence. Ceux-là, on va toujours dire leur nom, tel que Yahi Touré, on dira toujours son nom, tel que le Théouda, tel que Chérif Tiamé Aïdara, tel que Sédé Fautier, on dira toujours leur nom. Mais on va créer un espace, uniquement un espace publicitaire pour tous nos partenaires, parce que plein de partenaires sont en train de frapper à la porte, plein de partenaires veulent travailler avec Keïta. Je ne ferme la porte à personne. Ceux qui sont intéressés, ceux qui veulent nous contacter, c'est le 72 77 47 88. Et puis, vous pouvez aussi passer par nos administrateurs, Poupette depuis les États-Unis, Daniel ici à Bamako et Bachili aussi à Bamako. Alors, ils vont laisser leurs différents numéros dans les commentaires. Vous pouvez les contacter si vous êtes intéressé. Alors, qu'est-ce qui s'est-il réellement passé? Bekrangare Ningaola, Moudekela. Donné approché bi, je crois, n'tale matériel de sanila. Ako keita kika hakina ejumai Burkina kola. Ngo munebe Burkina. Ko kita kalama ngota kalama de. Ko kuteta beire. Ko kuteta be Burkina kawa. Ngo kuteta be Burkina kawa. Ngo ah. Parce que en Malien de feneni, vraiment un très grand patriote. Magnifique qu'on a trop dont on a trop fort jusqu'à preuve du contraire. Au freinier assez à Ewar Blakana,
ntaro wari nyenye kato ko nyenye sugubala. Vous ne pouvez pas imaginer comment les Maliens ont soif de l'information, la vraie information. Wallahi atado. Ne de donna sugu kono bi. Ah tiens rere la. Mais Maliens fou, mais Maliens bela jene fou. Ntano be fait là. Ja bon, we don rok ma yango to été. Alors donc quoi fait? Nya essaie nga feno nga administrateur do woli masse kuso. Bon d'accord, ngoni nous nga appelé ou bien rappelé effectivement quoi fait que les woli. Moi qu'est-ce qui se passe au Burkina? À quoi calé avec la télé la dieta que le coup d'état est consommé au Burkina. Mais son nganda ma Burkina coup d'état là. Fin de tomber. Fin de tomber ka kende keita là. Manda wa ka fo mo aussi mais binya kuntiga mo damana. Parce que ne mo yo folie d'amneta jama de bekiringana. Donc ma do la me joka mo bunye kama me fla foniwe. Neko depuis CEDEAO ko Burkina sentina ye sanction là. De keta yere sigi kan yere nyininga. Ngo Burkina mu de ke ni Burkina sentina coup d'état là et sanction là. Mais en cas de Burkina Beuma Angame Burkina président de ma aye moudeke benga juma de pas ni Alassane ni Macron ni Touché c'est au kanto kalama. Oui d'accord. Et puis et hakili nana jigi ngo attention Dameba aye andoya malien doya yé oui a remarqué que mais comme activiste ne ani nyongono ndogonu comme amanda magala akuma mata yoroshi parce que amanda magala ne reaye menya daba kama kandatu mo ya photo cinema nya daba kama mafo bo parce que ni keita kuma la 600 akacha la bolo bébé giraka mo chuma be sigi ka keita de la je na yedo fo do be wuri ngono ntna fe fo o de muye Burkina président Koro Dameba Anatola Malila Philippe Flaya Soro a Philippe Fla Nyenda Maka Kelena mais Kele Nyoto Nyero Kono Ka Ala Nyingaola. Ah John Billahi neta do de benga ala fo chugum na nini alache parce que auta do kuma do la nebe sigi ni milliard ala ba don abene ninga. Mais ni bola ni masa fo chugula be gele kuma do la nta fo mesigi wallahi nini alache nsigi ni me tota akobe latige be ala fle neta do nebe ala sara ni femier nebe sigi ka ala laje billahi talahi lezi nta do nga femke alai Messi alaba don a miria benka jamana faso kanu kama a degu benka mais alaba ko la tege me dado yoro so dame bae Filiba Flake o de ya choro a folo ani Alassane Benakandoka a flana ani Sedao Benakandoka a sabana ani Macron Benakandoka a nana ani Union Européenne Benakandoka a duruna atala kamele baya ke Nations Unies la naka versier mata do fembanye anale malla ivoiro ka sorasi avion takana malla ou ye compagnie mu utiliser kana malla na compagnie toko SAS Sahel Aviation Services en anglais dameba compagnie privée au Kachan, CEDEAO kono. Compagnie privée au Kachan, anga jamana kono. Mais dameba, kamali darakorobo, kayira kabe Alassane Kachila, kabe CEDEAO Kachila, kabe Union Européenne Kachila. Dameba ye moudeke. Dameba ye SAS avion de Takanamala. Mais, amna fwa ke ta te femba sa confine de ba fwa ko te femba. Mamadi Doumbia Toumena Domina Mala. Avion la Guinée-Bolo. Un avion Boubouli, mais t'as sur l'avion, tu mets révision là.
Jonga avion de nanade Mamadi Doumbia anga indépendance don Mali ka avion Mali a ka avion de Blakata Mamadi Doumbia naka délégation ta kana anga fête d'indépendance la akela wa make akela Moure tu me dame ma bali naka nani tué ngani a nyumai wallahi neni alache asimi tu me anga avion Blakata no fe kana mais janfa de tuma kono Ode ato ay SAS takana. Ay SAS avion takana ay toriam dans les chocs marqués taka alabardon mais ala ako John a be koroto atene ala don aya munyukane ala laje. Ay ne toro mais ma fait fort. Moye a avion ka photo takachi SAS ça veut dire anonyme na ou ya korini blemay mo chama ya photo soro. Aya partager. Aya partager. Mais comment do acclure la Bible lahi mais analyser ka awye bi parce que une douce djen dodo ala ben deme ka ke awye abuna kuma mama de ka munyo na me abe analyse me mun ka bo akilika aya partager les son abena ke monedi parce que ni fin suku ita garder yere il pas partager et demander cheka ka fugula de langanye dambe baka kele follow kela SAS avion talé kadon comme Mali problème même Mali ni Côte d'Ivoire tient problème même Mali ni SAS tient mayo SAS avion de Takana provocation nyala je a intoro nyelo ko la mo ya photo chima ka SAS ile yoro ni kori ma fenfo go ala ni munde o kofe me ba mun kalama nyeba a chekele na Abidjan atara Alassane Faye alors ne sigila kan yere nyiniga Assimi Alassane Ouattara a demso laban o ka koroni Assimi kata ka sigi Alassane Assimi Goïta a pse ka ke Alassane Dramane Ouattara denyi Assimi Goïta namaka modern a pse ka denyi mais dame ba pse kana chogodi Assimi fe ka soro kata Alassane Faye frafien bonye kono anga kabla kono anga mogol fiya tagabolo kono koro de be bonyo ni be foli ke ngiba damne koro de la ka soro kana dogo la ita damne dogo la ka soro kata koro la sino e dogo mani ale bise kana Alassane Ouattara den fo chogodi ka soro ka fo ka be yelen kata Alassane Dramane donc atum bla la chi de la o do malion be yayi ko dambe matum bla la chi de la o do jafa mogo yayi dambe basingo o do nye janfa ye nye yere nyininga ngo ika nali malila nafa kela mude il nana espionner de la wa il nana jatimine de la wa il nana koroshi de la wa il nana munila ambola mun kala makofe ivoire on va faire ko do ko no ko dambe bat me négociation de la ayela ko la ko dambe bat me négociation la ngo d'accord anga to au kofe soni anga ndama bi coup d'état la Kasi ka ni coup d'état famia kanye fin d'amendement de B o de kela ni ayo famia aba do coup d'état kela komina bien signé la Calédonie donc mais signé Alassane Dramane Ouattara président Mnedo a ñogo jito flama wolo dogoya mate solo giom ko chokoroba ni tamala flenga na chila abe foké chokoroba langolo ni flema chi abe foké chokoroba fuwari kabe Alassane deri Alassane ga familialité nega kuma tere soro ga kuma de odi ato ngo Alassane Ouattara mina yoron do fo awye mafe awka klo madawla ay partage ke ateka ken sagoy albi ay partage ke Ivoirien ko sinon Alassane Ouattara ko surasi binani ani konondo nana kel surasi binani ani woroy ko Mali ken be ko lumine ko ke mercenaire yi ko mercenaire te mais ko otage de Mali bolo donc
Amnatani Ivoirien reka jatimina sira de otage. Amtani otage. Américain sera si joli minela en otage. Akachane. Français joli minela en otage. Akachane. Allemand joli, anglais joli minela en otage. Akachan. Mais ma fait quoi il n'y a pas de nao. Anga da France ni Amérique drama. Oluka jamana denwa oluka surasi hake munu tala otage la. Akachane. Mais au président Keleshima Fabla Ayerela Kabe Dien Tourou à Kanka comme munu yu mine otage la. Kabe Jahalama Poli Oluka Amaye Francis président Chila Amaye Amérique président Chila. Donc anya renginiga. Surasi Mouan Aniworo Mineni comme mercenaire de do. Alassane ko prise d'otage de do. Mais Alassane Kenbe ka djebe ni toro ni surasi. Aye chokoroba chamanke galon tigelay. Aye président chamanke galon tigelay. Mais anya renginiga. Moune be Alassane na ou bien moune be Alassane ko parce que tien ma fo albide naba fait ka Burkina coup d'état famia aba klo madanna famia to Burkina coup d'état kela mina no sira de aka famia kanye parce que mogo bina chuchu coup d'état ka ke coup d'état kuma fopoli mais moune na nai abina pamu apana mo chama agili kuna fin de tu me sena Burkina Mali kama. Mais son gaso yorola, ay attaque partagé dans la malame. Alassane Ouattara mena étude fola Alassane Ouattara. Ivoirien ka sorasi a yerala Alassane na. Ko ils sont pas contents. D'abord munu minena ko bete soras Ivoirien ye. Nationalité warebu tchela. Donc Alassane Kenbe ka amalgame créé. Mais en même temps mercenaires nous tchema libérions bala. Libérions bala. Au corps mouillé, libéria mercenaires ou bala. Libéria mercenaires ni ivoirien sous de nyangamina. Donc tient de ti de fola Ouattara. Aka ke choko bela ou kabla. Nous ma bla adamandala. Nous ma bla ataka fanga là-bas. Ika keleke ni mogoro daga dila ini libéria mercenaires ou kabla nyongona. Donc libérien mercenaire munumala. Ya ira Ouattara la no lumala blakonia. Ah olumadala ni iwaro munu yere sorole. Ode atoma fo baga munu be Côte d'Ivoire nous te familialité. Na bu nyana ko anga kuma parce que ante Côte d'Ivoire contrôle. Fem meka ke on meka o nye de dele. On meka hakili dele mais do albi usini be ko hakili gere ku banga familialité. Libérien mercenaire munumala. Ou commencer là ka menacer. Kounou Cameroun Mabla, Alassane de Oudouala. Puis ils vont déstabiliser la Côte d'Ivoire. Alassane Bakalam. A Sigini, Aba fo ni che bola ni kalama churoti. Mo de fois dongodo. Ni kumana, akana dane de la cana. Aye sigi, aye les damanama, semaine damana, kalo damana, aba chien. Nika kuma chien mina fo. Ne ma koroto. Mercenaires libériens nous. Ou ken be ka jahalama de boli Alassane Tlokono. Ou de ken be ka fabla Alassane na. Abe nous donner dien fembe. Abe sera nous nye alimi alaye. Alassane Dramane Ouattara. Abandon de quoi ils sont capables. Les mercenaires libériens. Ou de kama abe ka bese ndoala. Abe ka beda doala. Abe ka président da ren negen kudo filikono. Donc on est ma biko président nous nana. Ou tala alo masika déclaration ke. Mais aussi la déclaration que tu as dit. Tiens, voilà Daou Senghoro. Ce ne sont pas des soldats ivoiriens. Il n'y a que quelques militaires ivoiriens. À tort, ce sont des étrangers, des mercenaires. Mais Ouattara prétend autre chose. Mon nom ma déclaration. Déclaration qui c'est kakao. Mais Alassane Ouattara, tu me fais nos kalama. Alassane Ouattara, tu m'as donc comme président Moutala, Moudala, Assimi fait. Alassane Bardon, comme Assimi Bena tu as fouillé. Alassane Bardon qui pourra rien retenir. Donc Alassane est Moudeke. Aïdé. Quoi?
Tu veux que j'arrête ça pour faire quoi? Donc, Alassane Ouattara, il sait, fin de pays. Abadon, présent nous, Amada la nous lubina seka, vraiment, aïe moun nous fait n'a seka teme. Aïe mounike, aïe oluto asimibolo, aïe woleli ke anga chokoroba boué wolela. Boué ko ale ba dado ala ni kankele ndoronde. Asimiye ale bounye, asimiye ale famine, asimiya yira ale la kale bouye ya faye. Ale bouye madele ka fengini asimi feni asimi bana. Ale dun tini dado fena ka don, adun ba don fena asimi be une position est-ce que asimi sigili be tien de ka. Tien de be asimi bolo. Bouye ba don. Bouye ni asimi kumala ka sura Alassane ka chido mase. Kuma betise kana fo réseau ka sa. Mba daba kama kani kuma kunguru ni foye aka don ko kobe sina. Bouye yo asimi nyininga o. Kuma mbe seka o tien de wa galon de do. Mais à quelle soutra kono ane guno kono mo shitulo ma do ala. Bouye weleni akoko problème tala ko Alassane ka chido ngana. Unale mo ni be bouye don ni bouye ma de ka sigi ka kuma mais me bouye ka fon la je me bouye tarabolo do. Billahi namadala ay nga video takata di bouye ma ka la je. Aka bamana nga yoro fo e me ka kuma mfo ni galondo ni tiendo ay tanga bu video ira buela le théouda est prêt alhamdulillah que chacun ait son théouda buye ko coupe sekana maintenant dado ni ko la galona fo kata dien wila to ke avec tiende non fait nono ma wili kana buye fait parce que ko buye ka delike o dronteo ibina layru deta mais anya yira buela anya yira asimila nek chaque marketa anya yira mali bela ni frapina bena ngoni Alassane Dramane Ouattara na Congo ikodo ekata to be galo na Congo il faut partir le reste là tout ça c'est mensonge de l'État là buye godo neka kuma foto buye fenyo buye be ko kalamo mogo ba kerafo munu ba blasra munu be jamano kibaro foye Alassane yimunge Alassane yi kali kate Henri Kona beje janfa aya janfa ayi kali kate soro janfa aya soro janfa abi kali domina Ivoirien ka Kozim au président au Nyamoro taro Cheikh Bakar quelque chose comme ça o de tu es serré a dono ko chorobama monima boka kuma kani kuma tien sigi Alassane ko madeli ki kali a madeli kan la ruta moshi mais etumbe ala tumbe yi ala ka tide yi silama ka dine nyamoy ni ma boka kuma ni Ouattara billahi ni fatula ki tota ko mo kiti bini ala chesini de no kuma fodora mama choroba fatula ne ko ngo a choroba ngo ko jugu kala de i desela ka kuma i dube tien kalama i banga kuma Alassane yi cheka ba bela i masonga kuma ngo choroba ko bini ala che mais o yini ala chele anga ndabola mi kala nyode o de ato anya yiraw ngo asimi Alassane Dalaka non iti dabla lao mais ou tale boué fait ou fene ni femba de o femba jumai asimi mago be fendo de lao ni ayi asimi koko ka zo munun tala Côte d'Ivoire ko kubla aya fo korodo de kama aya fo kodo de kama aya fo korodo de kama aya fo kodo de kama c'est ça ni boué da donala asimi be fen soro are masigini femi mieux de faut moni be négociation ke tu mettras où ni asimi tu ma wili ka fin blafo sans fait casser degré dollar pour que me bimuna anga se ka ni wasani kuna fonction atunteke négociation politique ni ba ke tu demandes l'inimaginable avec la canapé asimi yo de ke nyo de ira bela ngo asimi a très bien fait Anama nous soro ngo me fin don de bina kenta don fin sum de mais Ouattara tise ka répondre oh aujourd'hui Ouattara est parti aka chido ntara ni bouye kuma nao detna na do bela bouye chien fouye ma fongo bouye ma banga to kuma de ne ka bouye chien fouye chien do be ayoro do yiraula aka ya fama nte mais ma don kuma konna la yoro bolala na wi lawru fin feta ne bouye nyekoro
ni ala togoy n'a tara k'a bɛ bɔ ni sira wɛrɛ ye a ko n bɛ ala deli ala bɛ jahalama jigi aw kan ala bɛ tasuma jigi aw kan Ouattara i ka fanga a bɛ nagasi o kumakan Alassane ka cidenw de tagala n'o ye Abidjan o ni Boué kumana o mais Boué fana ni ci d'u da c'est là où ta ma chérie personnelle Clemsa comment vas-tu Boué ci d'u da a ye taa nin fɔ Ouattara ye n'a ye layiru fɛn fɛn ta ni ni Boué ye n'a ko k'a bɛ o layiru janfa k'a bɛ ne janfa k'a bɛ ala janfa bilahi ala bɛ tasuma jigin a kan o ci fɔla Alassane ye o de y'a to ne kɔntanna o ne o ci fɔla Ouattara ye président ninnu nana ci fɛnɛ fɔlu ye dɛ bon sisan Danbɛba ka problème ye mun de nin bɛɛ la Alassane de ko k'ale t'a to Assimi la Boué y'a yira n'a ma Assimi to yen ala b'a nagasi ala b'a halaki Boué ka kuma o dɔ de o conséquence dɔ de ye bita ye ngo Boué ka kuma conséquence dɔ de bita ye ni ma Mali to yen ni ma Assimi to yen ala b'i halaki mais ni ala ko k'a bɛ mɔgɔ halaki sɔnna k'i halaki minnu b'i kɛrɛfɛ a bɛ commencer ka tasuma da olu de kan k'i sɔn hakili la ni ma to a ta la n'a wuli i kama i b'a dɔn la ko ala ye masa ye bɛɛ ka Nabila Musa ani Firawuna bɛɛ ka olu ka histoire ye u k'a lajɛ ala ye mun de kɛ Firawuna entourage la fɔlɔ ka sɔrɔ ka tasuma jigin Firawuna yɛrɛ kan ni ma to ale ta la ale tɛ girin ala tɛ kɔrɔtɔ mɔgɔ ma Danbɛba ye victime collatérale de Danbɛba gosila de k'a yira Alassane na k'a yira Macron na k'a yira Amérique la k'a yira Union européenne na ko farafinw wulila Burkinabéw ko k'u bɛ ne invité ka taa Burkina ka Danbɛba to fanga la n siranna n y'a mɛn Burkinabéw bɛ na ne ka direct la don o don u bɛ n ka groupe bɛɛ kɔnɔ u bɛ message bila ne yɛrɛ ma personnellement chaque fois u ka ala deli de ne tun bɛ se ka n da don u ka ko la don dɔ la Danbɛba ka wuli ka bɔ u kunna n ko a kana kɔrɔtɔ ala b'a ka baara la Danbɛba a ye Mali janfa a donni SAS kɔnɔ ka na Mali la a ye Mali janfa a ye Burkina janfa ka taa kan di CEDEAO ma mun tɛ kan ye parce que yɔrɔ dɔ de bɛ yen minnu de fɔ aw ye a y'a kɛ a y'a jɛnsɛn mun de tun bɛ yen u tun b'a fɛ ka Burkina de préparer u tun b'a fɛ ka an ka frontière bɛ an ni Burkina cɛ o frontière de tun bɛna préparer u tun b'a fɛ ka balawu jigin Mali kan ka tasuma jigin Mali kan à partir du Burkina u tun b'a fɛ k'o de kɛ parce que u bɛna fɔ ko Mali bɛna Côte d'Ivoire ni Niger lajɛ mais pendant que Mali concentré bɛ Côte d'Ivoire ni Niger kan u bɛ bɔ ni Burkina ye k'an gosi u mana an gosi o la n'i y'a mɛn ko n'i y'a mɛn k'u bɛ wuli k'u jɔ k'u b'u sen kan donc u ka plan dɔ de tun bɛ yen u ka projet ba dɔ ala de y'o nagasi an ka Segu alimamiw an ka Segu diinɛ ɲɛmɔgɔw juma o juma dɔw bɛ tora da ka kan tigɛ ka jeli bɔn ka ala deli ala ka Mali jugu bɛ nagasi ale nana a ma mɛn a ma san kelen kɛ fanga la ale nagasi la ale taala ji woyo fɛ Danbɛba ko don juma o juma ala deli bɛ kɛ ko ala ka Mali jugu ala k'o halaki o de y'a to kuma caman mɔgɔw bɛ bɔ Keita u bɛ na nin fɔ dɛ CEDEAO y'a don ta dɛ CEDEAO ko ala limaniya ti aw la de wa Mali ka se nin yɔrɔ la fo bi a bɛ aw ɲɛna ko Mali ka cɛya de don wa Mali ka cɛya tɛ o duwawu ni barika bɛ jamana kɔ o de y'a to parce que attaque minnu kɛla Mali la o jamana ka dɔgɔ diɲɛ kɔnɔ n m'a fɔ farafinna o jamana ka dɔgɔ diɲɛ kɔnɔ n m'a fɔ CEDEAO kɔnɔ o jamana ka dɔgɔ diɲɛ kɔnɔ attaque min kɛla Mali la bilahi k'a bɛ k'i la k'i bɛ wuli ka jɔ i sen kan mais Mali wulilen filɛ ka jɔ a sen kan attaque sugu minnu kɛra Mali la ala de b'a dɔn a kɛla minnu na olu de b'a dɔn anw bɛ yan an ɲɛ ta la an b'a kuma fɔ mais olu ye mun ye ala ka jɔn bɛ kisi o yeli ma donc ne b'a ɲini aw fɛ dɔw yɛrɛ tun ye n balimamuso dɔ Sénégal a ye document ba dɔ ci ka na ma ko CEDEAO ko bɛ Mali bɔ ko Amérique k'u bɛ Mali bɔ système SWIFT ni bɛɛ n ko ala n ko ala
an fana taara kalan na sa an ka kɛ ala an min ma kalan a bɛ se jateminɛ la ni sanction kelen min ta la k'u b'a fɛ ka ta Mali kama ni o tiɲɛ don galon don ne mago den kelen t'a papier langolo kɔni bɛ yen a bɛ ka circuler a papier langolo bɛ yen ne mago den kelen t'a la n t'a kalan parce que c'est du n'importe quoi ça ne vaut rien ça ne sert à rien n ko a ma da Russiw kan wa Russiw tununa wa o ma tunu mais mun de ka di anw ye bi u ka Mali bɔ système suivi kɔnɔ bilahi lezi ne ye fɛn fɛn n ka ala deli u k'a bɛɛ kɛ Mali la wallahi billahi mi ala deli u k'a kɛ n'u y'a kɛ a conséquence ye mun de ye an bɛ bɔ IMOA la an bɛ ala deli mun na don o don o bɛ nɔgɔya an bɛ bɔ IMOA la yɔrɔnin kelen an bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ Chinois ni Russiw ka système kɔnɔna la an bɛ baara kɛ n'o ye bi o jamana ka dɔgɔ diɲɛ kɔnɔ mun t'a fɛ ka don BRICS jɛkulu kɔnɔ o jamana ka dɔgɔ mun t'a fɛ ka don Chinois ka système SWIFT kɔnɔ an ka dugukolo c'est-à-dire u bɛ ka kɛ i n'a fɔ an ye fantan jamana ye an ye dɛsɛbagatɔ jamana ye k'a sɔrɔ ala kɛlen bɛ ka nafolo suru an kan n'a nafolo tɛ ɲini k'an kun wuli mais comme an ka lɔnniya ma s'a ma an ka faamuyali ma s'a ma an m'an yɛrɛ lajɛ i n'a fɔ an ye fantan jamana ye i n'a fɔ an ye misikina de mun b'an ka dugukolo jukɔrɔ européens b'a exploiter san 100 a tɛ ban mun b'an ka dugukolo jukɔrɔ Europe ni Amérique farani ɲɔgɔn kan u b'a exploiter san 200 a tɛ ban an bɛ siran olu ɲɛ wa an bɛ siran ɲɛ mun na olu min ko qu'ils sont développés ko technologie b'u bolo u ye Russiw gosi sanction ma ta olu kama dɛ mais u yɛrɛ ka contre sanction a filɛ nin ye bi fa bɛ ɲini ka don Macron la n'a ma fɔ a bɛ démissionner a b'a fɔ k'a bɛ assemblée nationale k'a b'o dissous fa bɛ ɲini ka don a la a t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na minɛ cogo t'a bolo mais Burkina bɛnna a tun b'u ɲɛna ko Mali bɛna to a yɛrɛ ma Mali ko an mago den kelen tɛ a ye sanction ta contre la Guinée retour à l'envoyeur a kɛla an fɛ aw y'an dɛmɛ aw y'an sutura aw y'aw ka port dayɛlɛ k'a ka frontière dayɛlɛ Mali fɛnɛ b'a ka frontière dayɛlɛ Mali fɛnɛ b'a ka jamana dayɛlɛ pour la Guinée an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Burkina ko ne a tɛ taa k'ale to yen président Langolo man kunna an b'o tan ka bɔ yan an bɛ na an saba de bɛ siran nin kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que Burkina de tun bɛna kɛ base arrière ye ka Mali gosi ala de y'a plan nagasi Chris Yapi y'a fɔ Burkina de tun bɛna kɛ base arrière ye ka Mali tan Burkina de tun bɛna kɛ base arrière ye ka Mali déstabiliser mais Assimi ma kuma Buye wulila ka ka kɔlɔsi sama an ka lɔnni an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ Segu u y'u ka kɔlɔsi sama Bamakɔ Kidal Tombouctou Gao Sikaso an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɛɛ wulila k'u ka kɔlɔsiba samali daminɛ ko ni mɔgɔ wulila Mali kama ala b'i dafiri mais n'i y'a ye Burkina président dafiri la i bɛ taa sɔrɔ a ŋaniya de ka jugu a ŋaniya ka jugu ni président Langolo ni tɔ bɛɛ ye o de y'a to ale fɔlɔ ta la fiɲɛ ta la n'ale fiɲɛ mun wulila a bɛ bi dati sɛbɛn Keita ko ten ko fiɲɛ dɔ wulila Salif Keita ka dɔnkili dɔ bɛ yen ko kɔnɔni ala Salif Keita ka ko fiɲɛ Salif Keita ka dɔnkili dɔ bɛ yen ko fiɲɛ dɔ de wulila fiɲɛ min tɔgɔ Maliba fiɲɛ dɔ de wulila fiɲɛ min bɛna Mali jugu k'a bɛɛ balayer ka bɔ yen fiɲɛ dɔ de wulila hɛrɛ fiɲɛ lafiya fiɲɛ a fiɲɛ Alassane Ouattara o b'a programme kɔnɔ Ambalo a b'a programme kɔnɔ Bazoum a b'a programme kɔnɔ Macron a b'a programme kɔnɔ n'u ma fara Mali la fiɲɛ min wulila wallahi billahi talahi ɲɛ kali ni ala tɔgɔ ye n'u ma fara Mali la fiɲɛ min wulila a fiɲɛ bɛ taa n'u ye fiɲɛ min wulila a t'a t'u la fiɲɛ min wulila a b'u bɛɛ nagasi fiɲɛ min wulila a b'u bɛɛ dafiri a ye ne to yen a ye taa n ka moriw ɲininka ko Keita ko fiɲɛ dɔ wulila karamɔgɔ dɔw bɛ n'aw ɲininka ale bɔla kalama cogo di ko fiɲɛ ko dɔ bɛ sen na
ma fo karamɔgɔ langolo dɛ minnu bɛ fɛn dɔn minnu bɛ yeli kɛ minnu bɛ filɛli kɛ a ye t'u ɲininka ko cɛ dɔ bɛ yen a ko fiɲɛ dɔ wulila ko nin fiɲɛ bɛna taa ni Mali jugu bɛɛ ye dɛ u bɛna ɲininka ale y'o dɔn cogo di u bɛna aw ɲininka o la a b'a dɔn o de la ko Mali ko bon an b'an tɔ to dɔɔni an b'an tɔ Ablo comment tu vas an b'an tɔ to dɔɔni Dameba tun ko k'a bɛ Mali janfa fiɲɛ wulila Dameba tun prêt là ka Burkina kɛ base arrière pour déstabiliser le Mali puisque Alassane Ouattara Assimi nana yira qu'on ne veut plus que la Côte d'Ivoire soit la base arrière pour déstabiliser le Mali. Dameba a accepté d'être la base arrière pour déstabiliser le Mali. Est-ce que vous comprenez d'où je viens? Tout est lié. Tout est lié. Alaka au besoin ni famille ma hakilila. Alaka au besoin ni analyser hakilila. Alaka au besoin ni hakili dale famille ni mana. Alassane nana yira comme Assimi Koko Côte d'Ivoire des bases arrière pour l'opposition malienne. Dameba, tu vas servir désormais de base arrière. On a su ton arrière, il n'y a pas de problème. Je suis le président Macron, je suis le président de la CEDEAO, je suis le président de l'Union africaine, je suis le président de l'Amérique. Dameba, bête qu'il est, il a cru à ça. Aujourd'hui, voilà la réponse. Oumar Fonko, ils vont mettre en place une force anti-coup d'État. Oumar Fonko. Oumaro Mbalo Sissoko, Bagan, Naloma, Michi. Coup d'État qu'elle a Burkina. Tu attends quoi pour envoyer la force? Et de quoi? Kabani Francis fait quoi comme Malitan? Oumar Fowa, à Fola. Ou quoi? Alassane Ouattara ni Macron ani Macky Sall ka nyonye la Nations Unies la. Alassane ya nyini koni Mali ma son ka nunu bla ko ga Mali bombardé. Abeya kumame. Ambalore kako kabina force la force de la CEDEAO kabo activé contre le Mali. Ah ma fo afola. Mo fié do willa ama famia wa. Aw signi be. Aw te ka partager ka te ka diané. Aw signi be. Ne ma se 5000 10000 là a un toro. Am nganga te molabi. Uta donc fié do willa. Ambalo willa ka kuma. Ni alabi ni saraka, alabi yere saraka akidai, ida de bi yere saraka. Hayen bamananga famia. Ni alaba fe ki saraka, abato yere ki yere saraka kuma boy ida kono. Kuma boli ida kono ibe mineno e ki saraka. Dameba saraka late. Ambalo obe sarakate, Ouattara obe sarakate. Ouya yira ko Côte d'Ivoire. Djembe Pola Kalama ko Assimi Koko c'est la base arrière. Donc du coup de la Côte d'Ivoire, il faut qu'effectivement Assimi avait raison. Donc la stratégie fallait. Nous stratégie fallait ou bien base arrière fallait. Déjà anya ira ko Niger président ko Nigérien était. Nous ko be bon Niger et ko Mali attaqué. Il faut Alassane est dedans parce qu'on a dit que Bazoum n'est pas un Nigérien. Donc, Amina Ounyona Dota, un militaire qui a fait un coup d'État, donc un militaire, merde, un militaire qui s'entend avec Assimi Goïta, on va utiliser ce militaire-là contre Assimi Goïta. On va utiliser, mais oui, il y en a un doko. On dit, deux corps de même nature se rejettent. Deux corps de même nature se rejettent. Dameba Kaka fait préparer comme un noué. Moro sur la Dameba ka fait na, au diato Dameba ou yokuma d'offre. Ma fait ako la mekanye. Ou yo commando fo, ma fait ako la me ayo mesingana. Mesingana. Messi ma fait akani yoroni la mekanye. Les remplacer ce soir
par le capitaine Ibrahim Traoré. Les frontières sont désormais fermées. Les connexions sont particulièrement difficiles avec le Burkina Faso. On tentera de joindre Ange Noménio. Il est sur place pour France 24. Mina ndele m'a fait aganiro la Vous mécanique. aurez compris, nous allons consacrer une large partie de cette édition à ce coup d'État Voilà. confirmé au Burkina Faso. Coup d'état confirmé au Burkina, m'a fait aganiro la main. Lors de votre journal de l'Afrique, soyez les bienvenus si vous nous rejoignez sur France 24. Coup d'État au Burkina Faso. Le lieutenant-colonel Damiba a été évincé. Il est remplacé ce soir par le capitaine Ibrahim Traoré. Les frontières sont désormais fermées. Les connexions sont particulièrement difficiles avec le Burkina Faso. On tentera de joindre Ange Noménio. Il est sur... Mon maman famille, ni sur si nous, ma coup d'état n'est qu'au fait. Oui, le coup d'état qui est au Tumba, donc au contre-offensive, tout ce qui est organisé par la CEDEAO, Alassane Dramane Ouattara et la France. Oui, Internet connexion bête. Donc, là, téléphone et appel, tout est contrôlé. Parce que ni Internet, tout m'a tiré. Réponse, tu m'es organisé par la CEDEAO. Comment dans la morobe frafon flakou te fait donc, à me faire donc oui. Mais on a comment toi la main. Pour France 24. Vous l'aurez compris, nous allons consacrer une large partie de cette édition à ce coup d'État confirmé au Burkina Faso. Le lieutenant-colonel Damiba est évincé du pouvoir après des heures d'incertitude. L'annonce a été faite à la télévision publique. Vous voyez ces images justement qui nous parviennent de la capitale. Le lieutenant-colonel Damiba n'est plus président de la transition. C'est le capitaine Ibrahim Traoré qui doit désormais le remplacer. Je vous propose d'écouter un extrait de cette annonce. Voilà, comment la main gagnée. La main gagnée. Le lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba est démis de ses fonctions de président du MPSR. 2. Le capitaine Traoré Ibrahim est nommé président du MPSR pour compter de ce jour. Khalidou, si toujours avec nous en plateau. Bonsoir Khalidou, journaliste à la rédaction de France 24. Vous avez vu... Au cas comment là, au co, Kaye Djafake. Mais Djafan qu'on là, où ton camé terroriste ou beka buntelim da Burkina Beuka ani Burkina Armeka. Mais Paul, au cas présent, au lieu d'être concentré pour la lutte contre le terrorisme, parce que il y a un coup d'État qui a eu des camas contre Roch Christian Kaboré. Mais Ali Nana, il n'a pas cherché à comprendre. Nana a un moulbaléo d'ami. Il a forcé les amitiés avec des présidents comme Ouattara, Ambalo, Nana Akufo, Bouhari. Vous le savez comment changer. Atala Nations Unies la kataka discours ka sigina kana la masemene ngelen sono ya tanga bo fangala jina tigo yode me kuma kele fo me sega kapi abse ka fo ko keita e kuma do fo bini e belebele di ko fien do willa fien willa malika fien de willa fien mu mena Mali libéré fien mena Mali nettoyer Mogo ni willa kibi jo a fien nye ko fien te teme. La première victime collatérale et la première victime directe au Burkina président. Fien ma wili Burkina Kama a wila Burkina président de Kama. Ni fien kele bouye Alassane Ouattara lali. Ye chidem blakana nyala mais nimi dalakan bato. Iye lairu muntaya nima boa sirafe. Ni fien mu willa ni Alassane abetani. A fien avec la maluali, la gauchili, fanga, ika fanga ka d'Afrique à la Sine. Parce que Ouattara ka niko, nya yira aula, ni Ouattara de isigi, moro bas saba, 3000, au lieu de Bonella ou ni la Côte d'Ivoire, pour qu'aller Ouattara avec le président. A tout le hôtel du Golfe Kono, la plus petite république du monde, ayi sigika Ivoirien la dia ou beka ka faga ou beka ku faga ina fo chien ina fo numéro mais fanga tumaka an odo fanga tuma ninga
a mago dengel tun t'a la mɔgɔ hakɛ min bɛ dasi a ka foyi tun t'o la mɔgɔ hakɛ min bɛ sa a ka foyi tun t'o la 3000 plus de 3000 victimes a nana sigi fanga la i n'a fɔ foyi ma kɛ hali siyɛn ma wuli ka bɔ a fa kan k'a ka enquête kɛ a y'i ban les ex-rebelles ko k'u traduit justice la a y'i ban mais bi n'o wulila k'i jɔ ko surasi 46 ko bɛ diɲɛ dafiri a t'a yɛrɛ ɲininka o mun de bɛ ni surasi 46 kɔfɛ ni an t'a dɔn mun de dɔgɔnin bɛ anw na a y'a yɛrɛ ɲininka o la Alassane Ouattara mɔgɔ 600 olu de bɔnɛliw nin na Côte d'Ivoire crise post-électorale parce que fanga tun b'a kɔnɔ mɔgɔw sala imamuw fagala muso furunuw bengali kalo ka tila k'u faga u denw n'u cɛ ɲɛna mais cɛkɔrɔba taar'i sigi k'i ban ka enquête kɛ Laurent Gbagbo mun minɛla kɔsa na an y'a mɛn CPI procureur Fatou Bensouda a ko Francis de ye pression k'ale kan sinon le dossier de Gbagbo est vide donc ni Gbagbo Laurent ma ni mɔgɔ 600 ani kɔ ba 3 ni kɔ ni Gbagbo Laurent nɔtɔ jɔn nɔ de don puisque u fila de tun bɛ kɛlɛ la mɔgɔ 3 3000 a yirala ko Gbagbo tɛ donc jɔn de don n'o Ouattara kelen b'a fɔ k'a b'a fɛ ka nɛgɛ minɛ a ɲin na ko ka diɲɛ dafiri Assimi kama mɔgɔ 46 kama an y'a yɛrɛ ɲininka ni mɔgɔ 46 ko wɛrɛ juma de b'a jukɔrɔ ni Ouattara tɛ ka k'i da mɔgɔ la ko wɛrɛ juma de b'a jukɔrɔ n'an tɛ mun kalama parce que Ouattara mercenaire b'a la libéré mercenaire b'a la a bɛɛ tɛ ivoirien o a yirala la fɛnɛ ivoirien sɔrɔsiw fɛnɛ y'a yira k'u ma labila k'u bɛ tasuma d'a kan libéré mercenaire u ko n'u ka mɔgɔw ma bila k'u bɛ tasuma da Côte d'Ivoire kan Alassane b'a dɔn fɛn b'a nɔfɛ Alassane b'a dɔn fɛn b'a kɔ n'i y'a ye a ye mɔgɔ bila ka taa bu ye fɛ a bɛ bɔ ka kanbelebaya kan fɔ Nations Unies la libération conditionnelle ils sont partis en mission officielle n'u taara mission officielle la mun n'a tɛ document yira a ko il y a eu 7 rotations à 7 rotations a preuve bemi rotation wolobla ay nano le prévu que kayirako c'est vraiment c'est officiel que mais président nous nana Assimi nyafo Assimi nous nana fen fitini yirola utala halo maseku dawa kakuma président sigina katalo maseku dawa kakuma uta doni mo mbala uta do Assimi préparer ndedo Union européenne autant américain ou dabal banu uta donc Russie be kak ni mɔgɔ si t'a la deli nina mais n'ala sɔnna ma an bɛ nɔgɔya y'a ko la n bɛna kuma ɲɔngiri yan k'aw bɛɛ lajɛlen fo Burkina président mɔgɔ langolo de tun don a tun b'a fɛ k'i fara Ouattara ni CEDEAO kan ka Mali déstabiliser o raison tɛ se ka avancer parce que ni k'i b'o raison sugu avancer il faut qu'il y ait un charia, il faut qu'il y ait un daluya. Mais il y a la drone comme on l'angolo de nous. Sinon, Burkina Faso tu as tegere for sanction ma be okao. Muna sanction ma be moromka. Bébé ka morom applaudi, on veut coup d'état ko la muna. Sanction be na Burkina ka non. Sanction ma be Burkina ka. Mais au me coup d'état ke muna. Parce que Jaffa doit tomber. Donc, Burkina Faso, tu sais qu'à Boune au coup d'état, tu sais qu'à Boune dans la Kafo, que Jaffa doit tomber. Non. Ou pas, il faut que le président Burkina Jaffa. Mali Simbala, Mali Kobala. Bon, aïe, si nous avons barata kabolofle. Aïe, si nous avons barata kabolofle. Francis Badon de Nako, c'est fini. Signé doré. Nala sonama sini. Ame boga kuma wara fo ame albi mo fo nye tlefla ke mabo parce que courant tige tiala nga yoro la donc me ga jatemine ke ni ala sonama am se ga groupe soro chogomina ani courant tige la courant ga se ga ke on ga so juguyate mais jamana faso jamana tagabolo ani faso kanu ni ala ga na groupe soro amma ese ma fo ma soro bi me sini parce que ko ka chandoni do ame jatimine ke ni anya soro ka benik mamie ni ala sonama ame baraka noy
Parce que mon chama béga qui plaignait, mon chama béga envolé, mais malheureusement c'est pas de ma faute. Donc ni courant tigela ni groupe électrogène tibolo, je suis dans le noir. Donc dans le nord on peut pas faire de direct. Alors à mettre là à sigi, écoutez, n'ta bannière, à mantlomada, à mettre qui va avoir la main, à mettre là à sigi, quand on a comment on a fort. À la gasuère, à la gantogne.